Ali Osangare Bismillah. Silaga Jaina na Ziara Morigeni fo. Bismillah. Silaga ina Dulaga Dani Sanina. Bismillah. Ali nana Dulaga Kaloyere nana. Bismillah. Ali umi file wahiri filu deme badewa. Bismillah. Filake mi file wa mori mine morigeni wa. Bismillah. Filake mi file wa shirifu ga jome bayi file. Bismillah. Ali nana wa Qur'ana kulutigi nana. Bismillah. Ali nana bufinu semejiri nana. Bismillah. Filake nana mori bau semejiri nana. Bismillah. Ali nana wa julu dumandigi nana. Bismillah. Umori ge nana demi seni funangeni nana. Bismillah. Karamo nana idra ga kalani nana. Bismillah. Jama kulu mi file wa doyu mana jama kulu tewa. Bismillah. Jama kulu mi file ma doyu mana ziara kene tewa. Bismillah. Jama kulu mi biya ziara jama kulu tewa. Bismillah. Jama kulu mi file ngo bafune kata sibila tewa. Bismillah. Jama kulu mi file wa fanjini kata sibila tewa. Bismillah. Jama kulu mi file wa shiri kata sibila tewa. Bismillah. Jama kulu mi file Allah kira kanu kene tewa. Bismillah. Karama wanana badara sanari nana. Bismillah. Karama wanana kalande ungarama wanana. Bismillah. Karama wanana kalande ungarama wanana. Bismillah. Jama kulu mi file jigi yalu tafasira tewa. Bismillah. Jama kulu mi file Allah kira kanu kene tewa. Bismillah. Ali nana Qur'ana funangai nana. Bismillah. Ali mina Qur'ana kunuti nana. Bismillah. Khalifa nana tujawu kuluba nana. Bismillah. Ali nana tumadala jiyau nana. Bismillah. Mori gaini Allah kira kanu bani se. Bismillah. Karama wanana kalande ungarama wanana. Bismillah. Karama wanana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة. الحمد لله على كل حال. إن لله وإنا إليه راجعون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, am jala fuka ala barkada, ala wali mando la halafak, ala tanu, ala warasi ala nyongo, ala mi sebet bido, bunya bet bido, karama bet bido, nuna na jabaki. Bina ala tuna kabel samedi do, le 25 novembre 2017. Nazara kalo klem wa ani juru, sa kalo tankene na samba fla, awa ani tan wulula, ambi malla. Mana alhamdulillah mu dum mana yabi di bananga ziarama yara dum mana dum disati amu kanaka nanya danga mafoka nanya danga mataboka nanya danga ramgoka nanya danga waliuka nanya danga kutuka nanya dalaka manimonga kanu fle adgo kuye adgo nyinu fe kakla ka ambiri anyara ka dullabala kagla kambiri anyara ka kabru dola kagla kambiri anyara bisu modumina kagla kuwere hinin ku magare mina ka go fuye kagla ka ala wele uyera horomana anyara ka je makula min kenen ni yekere bawde ni tashibla kenawe ni niri kenawe kira sallallahu alaihi wasallam ay kramu go nyinga kira ka bana laba ya mine bakiya kabru dola kira sallallahu alaihi wasallam mabbe apmina kabru dola kana nyada ba mato kana nyada kafiri shuka kaklaka miri ula katashi ula kafiri shu mekira kumuna dugo ke islami shu de me kafiri shu ta kunyo ko laje ka kabogo ya ala ka kabogo la ni jina kala wane ni akabruwe ni zo wane ni akabruwe ni masaka juwe ni akabruwe bi adasale bi asibane bi usma kira sallallahu alaihi wasallam
a tun bɛ miiri olu la ka taa si ala la ka ala ka sariya sigi ala yɛrɛ ma mais a tun bɛ gɛrɛ silamɛɲumanw na ka gɛrɛ muminunw na ka gɛrɛ muminatuw la ka jɔ olu kaburu kunna o tuma ka ala wele u ye ka dugawu k'u ye ka tila ka ala deli u yɛrɛ ye u dayɔrɔ la u y'a ɲininka ya muhamɛd munna e bɛ taa kaburu dɔ la ka taa yen filɛ kira sallallahu alaihi wa sallam a ko mɔgɔ laban ye yɔrɔ min ye yanni ka dɛsɛ yanni se ka ban k'a b'o yɔrɔ la n'o tɛ don dɔ k'i se bannen jigi tigɛlen dɔgɔlen bɛna u sɔrɔ yen o tuma an bɛɛ laban ye don dɔ mɔgɔ ye kaburu ye a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ en tout cas mɔgɔ kɔni laban ye saya ye bon saya kɔfɛ dɔw bɛ yen n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ kalama o tuma n'an bɛɛ laban ye saya ye minnu y'an kun ala ka wele an kan ka tasibila k'olu ye an kan ka wulikajɔ kɛ ka na olu dɛmɛ u dɛmɛyɔrɔ la ka na dugawu k'u ye u dayɔrɔ la ka na tasibila k'u ye k'an miiri an yɛrɛ ta la ka tila ka hinɛ u la ka tila ka sarakatiw b'u ye o ka se ka kɛ nɛɛma ye ani barika ani kisi ye olu ye ani sababa silamɛsu bɛɛ ye bi an nana belebelew lajɛ an bɛɛ laban ye kaburu ye an bɛɛ laban ye bɔgɔ ye an bɛɛ y'a dɔn diɲɛ na kɔnɔfɛn bɛɛ fu yɔrɔ in na tasibila ba an b'o kɛ an woloba sanuma kan n'o ye seyida ba funɛ tarawele muso min sabarila ka ala minɛ muso min siranna ala ɲɛ ka ala minɛ muso min siranna ala ɲɛ ka kira minɛ ka baara kɛ ni tiɲɛ ye ka furusi labɔtɔ nin yɔrɔ in na an b'a fɔ a dalen bɛ bɔgɔmugu la don ɲuman na yan an yɛrɛw taara an ɲɛ d'a kan ka dugawu k'a ye an ka dugawu b'a ye an ka waliɲumandɔ b'a ye an ka barikada b'a ye k'a ɲini ala fɛ ala k'a da yɔrɔ nɛma nin yɔrɔ in na nin m'an biri jigin an ka belebeleba la n'o y'an ka karamɔgɔba ye n'o ye muhamadu madani hayidara n'an b'a wele ko fancini dalen bɛ don ɲuman na bɔgɔmugu la nin m'an biri jigin an ka karamɔgɔ la n'o ye mustafa hayidara ye don ɲuman na bɔgɔmugu la nin m'an biri jigin yan binefu ayiwa ko fana dalen bɛ bɔgɔmugu la yan dɔgɔtɔrɔ binefu nin m'an biri jigin diinɛ maaba caman na nin jɔyɔrɔ in na a bɛ miiri jigin jolakaw ka bɛnkɛ ɲini tarawele la n'an b'a wele ko yakuba tarawele an b'a wele ko bɛnkɛ ɲini nin m'an miiri jigin jolakaw ka seri jire la nin m'an miiri jigin diinɛ cɛba caman na a b'an miiri jigin balaba la sikɔrɔn balaba a b'an miiri jigin cɛba caman la diinɛ sira kan ni o la an ka dugawu b'o bɛɛ ye ka dugawu ɲini fana silamɛɲɔgɔn bɛɛ fɛ an ka dugawu k'u ye ka tila ka ala deli fana u yɛrɛ ka hɔrɔnma na u ye furulabato min kɛ u ye dimi dimi minnu kɛ u ye ala ka tiɲɛ minnu fɔ ala ka jɔnw ye tiɲɛ kan ka ala deli n'o yɛrɛ hɔrɔnma ye an yɛrɛ ka mɔgɔw la wala balimakɛ ali sangare nin dɔgɔnin fila folikan tun b'an bolo k'a ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma jamana minnu bɛ k'an lamɛn sisan jamana 70 kɔ de don an bɛ min kalama 75 u bɛ k'an lamɛn u bɛ k'an lajɛ u b'an ka fɛnw aimé k'u commandé k'u partager an ka foli b'u ye ani barikada ani waliɲumandɔn nin jɔyɔrɔ in na an ka cɛkɔrɔba sanuma n'o ye an karamɔgɔ ye seyidi sharif usumani madani hayidara an b'a fo k'a barikada k'a waliɲumandɔn k'an baw fo sanijara n'a dɔgɔninw o kɔ tɛmɛnen kɔ ka tila k'an karamɔgɔw fo somatiyan n'a dɔgɔninw o kɔ tɛmɛnen kɔ k'an taru karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo tile bɔyɔrɔ n'a fiyɔrɔ o kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ b'an dɛmɛ ala ka diinɛ dɛmɛ tiɲɛ na an ka foli ani barikada ani waliɲumandɔn bɛ ɲɛsin u ma o kɔfɛ fana k'a ɲini ala fɛ fana taaba silamɛsu fɛn o fɛn y'an kɔ ala ka wele la nin jɔyɔrɔ in na an bɛ dugawu f'u ye sabu olu y'an kɔ wele la o tuma se t'olu ye bi olu mago bɛ an ka dugawu la ani an ka saraka kɛnɛ o tuma an ka laada kura b'o kɛ suratul ikhlas n'o kulu wallahu ye siɲɛ saba k'a kala o tuma nin taaba ninnu ye ani taaba silamɛsu bɛɛ ye ala k'u dayɔrɔ nɛma an bɛ bisimilahi rahmani rahim bila a bɛɛ ɲɛfɛ an ka saba kan inshallah bismillahi rahmani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له يا ربي لك دورا نعمة يانكم ولي بمنا يا رب لك نور نقول من كبر الله على كجاب نقول كبر بدا دليل يا رب لك بار نقول على كان يرجع كان دوكنا أمي دروج فلان جمعنا لك بسي أنا جمعنا لك كوشي إلكشن نقول يا ربي فامي مالا كجامع على كفوك هرلا على كفوك هرلا على كنا نمسا أنكر مقبالة كمان يفعل على كنا جنازي على كنا بوانا على كنا ناجي على كنا جاهلي على كنا بوانا على كنا ناجي tungaranjo yara bela ka tunga jawla ala ka nyinni jawla ala ka nyinni jawla papiye ko gele be mun ala ka noya
minnu ta ye baarako gɛlɛn ala k'a nɔgɔya minnu ta ye kɛnɛya ala ka kɛnɛya sabati minnu ta ye furuko ala k'a nɔgɔya minnu ta ye cɛko ala k'a nɔgɔya minnu ta ye musoko ala k'a nɔgɔya minnu ta ye den barikama cɛna muso ala k'a nɔgɔya ayiwa minnu ta ye ayiwa den cɛman na muso ala k'a nɔgɔya minnu ta ye fɛn wɛrɛ ye min tɛ nin si ala k'a bɛɛ dilan ala k'an mɔgɔw ɲɛ kira na zuriyo kama karamɔgɔ yɛrɛ bonya kama jɔyɔrɔ yɛrɛ kama aw sabadamawulu kama sallallahu alaihi wasallam bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما انتم لكم بالمؤمنون رؤوف رحيم فان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العظيم قل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والصلاه والسلام على رسول الله والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Mami pabe ala fe fika sabali ala kanu jo ni toro teba Mami pabe ala fe fika sabali ala kanu jo ni toro teba Aliyu mami pabe ala fe fika sabali ala kanu jo ni toro teba saja dijigi ala Solike Mamadu kan Ali jone da kumaila Mi kwibi ala fe figa tabani Hima e do beti baro do do beti kuma eja kuma se bali ti karawa Ya panema Aliyu ngakumaila Daramani sangare wolo deno Bahawa wolo deo Aliyu yapanema Amadu wolo deo Nebina kumaiye Basi tankulu bali wolo de Aliyu Ijone kakumaila Saja ikijigi alae Nikwibi alafe ini nyani deba Ko ala kanu jouni toro teba Ali Muhammadu yede guminge silame kanala nogo Jena bufuru jeo Aisha da furu jeo Fatuma da furu je Aliyu Ebo ki beteri fufe Usumani haidara Bani edebu ni nyani mingeya Omadogo silame ula Amido minayi bobi Ni bani mana koi manya nabo Agapima Bote kojuguye Agakisonye ode kojuguye Dana manjubu kesonye gajugu Ali Alabi wasadono Kata silame adina deme Nikwibi alafe ininyani tiba Ala kanu jongu ni toro tiba Daja Ijiki ke
bi ali wele iya nyuma minga unye fogata nesa ati bongono isara bi ala bolo nyuma te bali ti karaba nyuma sara ti dadenge mogo kana nyuma sara ni juma bade agilamba ne kami alima sindi agilamba ne kami alima walide nunani bado ali usangare benge sangare badenge Maria musangare badenge ne kami ali uma sira sangare badenge do ali manga baro kame koya ya po bakanu bado la sangare kanu bado ali dumi jadi mina ala isara bi ala bolo ala gisara ke ali jana ali ala gisara ke ali jana sangare bari